Bienvenue sur l'ASPEM TV, la voix et les mouvements du grand prêcheur d'Ansaroudine du Mali, du Nord Cheikh Ali Badara Sangare. Ayaw Bismillah, TV ASPEM Diabarani Sanfé. Ale minga bara benembe ankara mogo galla selu blalila aw nyegoro. C'est la medjama baby Badara Ali Sangare. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kull man 'alayha fanin wa kullu nafsin za'iqatul mauti. Ne ala sana nazara kalo kletan konondo sa kalo folono janvier kalo yi. Samba fla muga ani duru. An fanan karamogo ni oye Fadilatu Cheikh Ali Badara Sangare aka kalande ni oye Alassane Bagayogoy ani Karim Bagayogo ufa ni oye Ba Madani Bagayogoy daba maka wele selama Cheikh Ali Badara Sangare anaka delegation nye wulika joke ka nyeshi dugula minye buguni keleya maraye dugula minye folonay kana dugo donge o keneka meja ASPEM ka seketegel kela munungume keneka neni au ambela jeleka nyema dake ola أم فتاة نغبارد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا صراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم آمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد آمين الفاتح لما أغلق آمين والخاتم لما سبق آمين ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدره الله آمين أيوة سلام أنسجرا هرلا الله كاولي هرلا الله كجمانا كيشي آمين الله كجمانا تكا آمين أمم مرامنا كليا الله كجدي آمين فلونا الله كبسواتيا آمين سيجو كوي توربا مينغو الله كسيا كمان لافيا آمين الله كسيا كمان لافيا آمين الله كداور نما آمين أني رمون ما كوي الله كبركة دوانا الله ككبركة الله كنيه بركة الله كرم بنيا كما أنكرمه كما صلى الله عليه وسلم نام كلا نام موراي نام شينا ناجر علي كبر دماشيدو نظر كلو كلتا أني كنوندو نام سا كلو فلو سا بافلا أني مغا أني دورو سانغاري ambe kiliya marakono buguni marakono ambe dugula miye fulunay Allahu akbar bishu na ambe alaka here sigila no ya alaka latige o min bolla anka fulunaya no ya anga chorba nyuma madani bagayo daba maka wala soro min to saya Allahu akbar saya mi wajibi alafe dabonga o siranga choroba ma dumiya o saye ngofe naam anya kanu ka buansigi yoro nan kero la kana anya da ambade fulona kauka kana anya da ambade bagayula kauka anu jera salama jemina anu jera maya jemina anu jera kalfaya jemina o jebunya kama kana toro mimbu kabbi anu ka jeka toro klanyuve nyana maye sababu de aba kalma chukum na onga bare wajuli shuni kile ka mo wele kana alama ambal magge no Karim Bayo ayito tuwa de la kaneka wele da kame tele shirif lalla ani internet uka kan kan ala kama kan wele ka fo karamo mi ka wajuli lame ani kan ala nyada kama ani kan karamo bunya kama
Karamogo ali ni sebene ne be bara bla kata kalala ikaso Allahu akbar nga nyara bi yoro mina jigu damenga nde ka yoro soroble nga purge ke ga yoro soro mina mambalmo fe kan dogoni do dima kalana iko lamo iko jogodo ika kurane ni ala ko do kungolo la wallahi sangare o de kara sababu ayi adogo ke bla kata no ala sani bagayo Allahu akbar an fana e che mine ala kama ka do anzugo na ngolo che ka frandunga ka mara ala nyada kama karimu yini mbeke ka soro ani ne manyonyi nyala fiyo ni abangibo ka jeya Allahu akbar ni bamadani ka jeya ni bagayo beka jeya ni fulona ka jeya o ala sona karimu fana nana malla anane ko malla tara boye fo do lansigi yorola kata boye yere fasola sira koro jedala o kuma kara bonye wala sisa aka konyo chive nyere bare bebla ka wuli ka bo bango doila kana fulona ya kana sejo konyo kene ka dugoke o kara sira dola ni nyonje anya yira bangibo ni balmo la ngambe de kele ni la hala mimbe o ka nyefo an joro mi amoke o ala fana sona Choroba ntanyani nanasi uye chi ufanye ka fo choroba ka kalfa menenala uya soro nere be fargana nere kalo kelenge nti wajulu ke jenroshi o akacha samugani net madele ka kalo kelenge jenroshi kuma wajulu ke o be samuga mobi mene kalo kele dafale ke fargane la nti yoroshi soro o nyeledu mindama ngubo nyipma me bi ami dugo ke choroba ya anse ko ala wole miyamba ke choroba ya anse ko dugo miyamba ke choroba ya o yorla nyeki fonga grebu bay ngum madani bayo fatura foloda anga ala wole anse ko ala wole miyanyoke o ko fe klebina ni saragati bo o ya soro farkulo lafiya kera me kando farga ko wajuri minu nana karamo ali tanga dugula dugu kemeni ko papier bere bulo Allahu akbar dugu kemeni ko achite marakele ko o ma o dugu folo tourner ani o damne sida kata kulugoro regiona dugula mi banama ani banama Ghana bamana ke kamba karla ke yani kana ato di tuba ke o ka boli ka boy sisa kana ngamna an sey joya kana nyeda aw nyeda ka kana dugo ke choroboy ka dugo ka koy ka dugo ke nin dugu yani dubbe aka dogo sey minye choroba soro akelen doni tambe dundu wasishi tanjie fo dugo o de la mo dugo de kep mabe anya ke aw kofe ala bo sheria ma amina nyeda nyo nyeda ka kagla ka seda ka aw nyekoro o yano dugo je ngam foro mi nyo hagli jigi sayala ani alala ani barma srawla o ma adde mi mawmulo marala aw dende aw ne dedo wanye de mine fana sebela wa ma mara fana sebela wa o de ka kalabe ke sababu e ka duira shini o de ka kalabe ke sababu e ka choroba bobolo la shini o de ka kalabe ke sababu e ka bangeba nunu mbe bobolo la shini parce que Allah kira sallallahu alaihi wasallam ako sadaqatul jariyati de nyuma zoro Allahu akbar mo mi de nyuma zoro de nyuma mi nga ko bana ala ko ma o ka ala ko be baraji ka Allahu akbar keni bi Qur'an tafsiri Qur'an kalam Qur'an arfu kele abo kalam mi nga bangeba bo baraji soro bi kabru ko Allahu akbar sigata o ma ola de nyuma soroli ko ma de soroli kabla ala ka saka foi mamono we Allahu akbar way bele o ma avana wulla kana ananga delegation al ni jebe masakana amanse ko ke konyo la on nana mo fla o gara ninga gerbu ke imam jangne mais ni sey anna ni mobili rade ngo fanga laje nana fana ka dakuri fla fo ani ka dugo ke Allahu akbar o ma ba madani nga saya doni do mi me da ala reku ni abo ala ku ga ke fon fen ibla rasulullah Allahu akbar o ma amadi alama anfa ananga chorobai ay don fana ke koy parce que ñana ma blama bi yoro mena bi hali sambi soro le karabare o ma ale fana shi haga min zoro bi anga ngala fu parce que amana ke chugo bi wuro vla ko abo so Allahu akbar o ma do soro la amogo be mina bi ambolo faro de dugo wa ne saragati o yana nga ke klubo e kanta chena wal ma ka klubo ko anga du chira wal ma ka klubo ko amogo sara la anta ma che du ma chi amogo masa ala yi akalla tige de boli o ma an fana sego e dugo mi nyamo de ke amogo be dugo de la
a mago bɛ sarakati de la mais a mago tɛ ɲɛji la n'a y'a sɔrɔ ni kasi bi madani wuli ka bɔ kaburu la a bɛ don yɛrɛ ya a tɛ don a kɔnɔ o an bɛɛ bɛ jɛ ka kulo b'o kɛ n'a y'a sɔrɔ wari b'a wuli hali ni wari t'an kun an ni waritigiw bɛ ɲɔgɔn dɔn n'a y'a sɔrɔ sanu b'a wuli an bɛ jamana yɔrɔ dɔn mais ala ka saya ye wajibi ye kuranɛ kɔnti n'o tɔɔrɔ y'an sɔrɔ ni aw fana ye gɛrɛbu sɔrɔ min bɛna aw hakili jigin o saya la o b'a to saya bila yɔrɔ tigɛ sɔrɔ an bɛ bila yɔrɔ sɔrɔ a la fɔlɔ an bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ cɛkɔrɔba ye ala ka saya kama lafiya ye cɛkɔrɔba ala ka saya kama lafiya ye ala k'a dayɔrɔ nɛɛma ala k'a kɔ barika ya ala k'a ɲɛ barika ala k'a kaburu nɔrɔ ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ka do kɔnɔ ala kɛra bonya kama an karamɔgɔ yɛrɛ kama sallallahu muhammed namu gɛlɛn namɔrɔ ye n bɛ taga ɲini ala faama fɛ ni ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma layi nɔrɔ jɛmi sɛtanɛ man ɲi sɛtanɛ kɛra farila kɛlɛ ye ala fɛ ka bɔ a ka hinɛ bɛɛ la foyi ma sɛtanɛ ta tiɲɛ yɛrɛ bonya kɔ o tuma a y'a yɛrɛ dɔgɔya a y'a yɛrɛ dakɛ ni jɔn ye a kana maaw dɔgɔya mɔgɔ o mɔgɔ bɛ maaw bonya ala b'i bonya wa mɔgɔ o mɔgɔ ye jɔn dɔgɔya ala t'i fɛ ala yɛrɛ ye jɔn da k'u bonya ala ye mɔgɔ bonya dɛ bonya fɔlɔ min nana mɔgɔ kan ala fɛ ala ye an da ŋaniya min bɛ e kɔnɔ a y'o turu kɔnɔ ye ŋaniya min bɛ nin kɔnɔ a y'o t'o kɔnɔ ye min bɛ ne kɔnɔ a y'o to ne kɔnɔ yan min bɛ nin kɔnɔ a y'o t'o kɔnɔ ye ni ala kun mago bɛ an dɔgɔyali la a tun bɛ an ŋaniya da an den kan n'o kɛra i b'i tɛgɛ don dɔ bolo n bɛlɛnna ala la n'i y'o ye i bɛ boli o tuma ala ye jɔn sutura ni ala y'an da k'an sutura an yɛrɛ kan ka ɲɔgɔn sutura mɔgɔ o mɔgɔ bɛ mɔgɔw lebu ala t'i fɛ wa mɔgɔ o mɔgɔ bɛ mɔgɔw ka jogow dankɛnɛmaya ala t'i fɛ nka ni min yɛrɛ y'a ka jogo dankɛnɛmaya ala ko k'o fɔ ko kuranɛ ko tabati a da a bɛ lahabi ko a bɛ lahabi bolo fila halakira a yɛrɛ kun bɔnɛna a ka nafolo ma foyi ɲɛ a ka ɲangata la ko a n'a muso juguni min bɛ dɔgɔ toni ka t'o to kira ɲɛ sira la ŋɔni na ala kalenna k'u bɛ jɛni tasuma na min ɲagalen don mais abu jahili abu lahabi o kelen tɛ kafiri ye o mais o y'a ka kafiriya dankɛnɛmaya kɛnɛjɛla ka ala kira la ala y'a lagosi kuranɛ kɔnɔ ni mɔgɔ min y'a ka jogojuguya dankɛnɛmaya o bɛ lagosi sɔrɔ nka ni min y'a ta dogo kana k'o jogo gundo bɔrɔtɔba ye a ye ɲɔgɔn sutura ala b'a sutura a ye ɲɔgɔn bonya ala b'a bonya muso k'i suli cɛ ye cɛ ka kɛ ladiri ye wa den k'a suli bangebaa ye mɔgɔ k'i ka karamɔgɔ bonya mɔgɔ o mɔgɔ bɛ maaw bonya ala bɛ bonya sɛtanɛ ye adama dɔgɔya ala y'a dɔgɔya ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma n'an bɔra yen bisimilahi rahmani rahim an y'an ka kalan daminɛ ni ala tɔgɔ barikama ye dumiya ala de y'a da wa ala b'a ban ala ko ne ala kalenna n ka ala yala ne ala ye niw ni danba bɛɛ ni tigɛ moriya t'a la faamaya t'a la waritigiya t'a la banaya t'a la n ye mori ye tɛ n ye faama ye tɛ n ye minisiri ye tɛ n ye fantan ye tɛ ala ko ne ala kalenna n ye fɛn o fɛn da n b'a bɛɛ faga kul nafsin izaikatul maut a ko ni bɛɛ tuma min ni ala ye nin fɔ ala ka danbɛ dɔw yɛrɛ malasa k'u yɛrɛ nɛgɛ yanni i n'a fɔ baganw ani mɛlɛkɛw ani jinɛw jinɛw ko cogo di mɛlɛkɛw ko cogo di ko ɲansɔrɔ ala ka nin aya in dɛ ko ala ka mɛn adamaden de ma n'o tɛ k'olu ko t'a la ala sɔrɔla k'a fɔ kuranɛ na ko kul man aleha fani ni ala ye fɛn o fɛn bila ye n b'o bɔ yen n ye fɛn o fɛn da n b'o bɔ yen fɛn o fɛn bɛ senna o bɛ jɔ kabakolo bɛ kari dugukolo bɛ wolo ka bɔ yen tile ko na ban dolo ko na ban kalo ko na ban walayi sukora na ban dugu jɛra na ban ko walayi bajiw na ja ko kɔgɔjiw na ja walayi ko kulu na wolo adamadenw na sa jinɛw bɛ sa ko mɛlɛkɛw bɛ sa ko saya yɛrɛ bɛ sa ko ba yɛrɛ de bɛ ban a bɛ to ala kelen ye o kuma ala ko fɛn bɛɛ bɛ ban o fɛn bɛɛ bɛ ban de taara n'an ka cɛkɔrɔba ye bi n'o ye madani baga ye o ye wa o bɛ taa n'an bɛɛ ye don dɔ ka tila k'a da ka ye o la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ni aye walayi ni aye n'i y'a kalan a kumakan ka di nka kumakan ka girin ni kulu ye diɲɛ kulu bɛɛ la hawla a ko se tɛ jɔn ye fanga tɛ jɔn na dabali tɛ jɔn ye foyi tɛ se foyi la illa billahi fo n'a kɛra ala kelen ye
wallahi folona ka o nami se fena madani shuku ndo kaburu lambe nami se fena akunde fatu nami se fena nebi se fena ifatisa nebi se fena ibatisa nebi se fena ikrabotisa nebi se fena imuzotisa nebi se fena ichetisa wallahi nebi se fena idetisa Allahu akbar sangare itese fuila mogoti se fuila ni be jini bogo setigi alade illa billahi faqatigi alade alikempe o fangatana ando do anzetigi lamani fangatana ando do kando mobli kono fangatana ando do kando motoka fangatana ando do kando ngasukura kono fangatana ando do kando konokura kono fangatana ando do kando tokna fangatana ando do ka jito amulu mani toro nana minti duru duru araba deba do kite fuyi Allahu akbar toro minti duru billahi ni bana yimine sisa ibado ite fuyi bana Opma ibu klubo ni kanyatiga mina chao nofe wale muso nofe jede ala ire banane billahi yani sayaki soro ni fanu de Allahu akbar sigata no tari laje mamoto dale banana mun wita fla club ni enve a club nafi ani jahili mina ni ihine kama mina na ala kama mina na imma gari kama o kadogo baramato la jalala a club be moye minu mini laje katalla kan Allahu akbar lui laje dro obutu sigi garela mare masse ma fieu sigi mette miyoro la mamina abistro kaga chekore ko ngache kiga cheka bana jugara bida ko de boray ko wallahi ko hala dale abaga bobe ka daro ki lebu ki molo ki chigi tie kapmo jugu fo olu de kanga dugo ki sutura olu butu sigi borgero la ko de ma dal nga chembo na Allahu akbar daba fo ko de la ka bana do ko jugara ko ko no takle ko mon nan ba fa isaba de buki fa alabla minu ngama buki fa alabla mogo minu ngama buki java bi okma yani ka alabla mogo kama mogo bla ka alabane sangare wallahi ko bi ba okma ala ko bi ba o ko ba de nana nanga chorma tali okma nana kanan se jodela ami soli krabre blenka ala ko jodi qur'ana kono ne ala ti shundi sigi di jagadi inna allah ne ala bere bay wal malaikatahu ninga malaka jabakulu ba yusaluna ala nabiyyu aw babi jaga solike nabi maka ya ayyuhal ladzina amanu aw mu'minun liman yana alala aw mu'minun dara alala aw mu'minun dara la alala sallu alayhi wa sallim ay solike muhammadu inga tasliman mabbe kasiran achamamba anga solikira muhammadu ka an zolla muhammadu ka ana soninge sanmo ani kira ga sabo nyimo ani mogo nyima munun tura ala kira bala ni bara nyimai ami solluka na boray ami foli belebele banyeshi folo na dugutigi ma ka barka daya ka wali nyumando ka foli nyeshi folo na almami bama ka foli nyeshi folo na nyema belajelema jenesi ka farambal ambala musoka be ambala kawe ami befu o ko tumengo anga dutigi bagay wala bi o ye mami yanga foli baye anga dugo baye femi ale ke dutigi bi o de saye mimi se febela o tuma no saye e ke dutigi bi kana nyina ibalma shuko kana nyina ijenyo shuko kana nyina yere ko fana sabu saye de ibla nyama yala nyana maye ininye de wallahi beti to mere hal beti ki warodo dodo abika kuma madriga tamaya sangare o wala anga wole da be anga srala nye anga baraj make no te dodo ba nye minga gale o ma say wajibi me saya wajibi mi mega sayala wajibi na fa fly ama afolo shuba kan nema soro ni jonga monma meni ye ko nyumake na ngo sisa misalla ko musoga chebonye muso do biya kama ka chedoga obita a chebonye mingede o barka awnye o barka awye o barka shuwi o de wajuli keli shukola annafa be nyanamo de ka folo flana nyanamo mana baraka nay akara shumi zababula o ba nema soro kabulla sare ay karamo doyi olu ko akana dugoge shuwi ko ni saraka ba ko ya bane be ni ka famute ya aw ma kala e mira dugo bi ke shuyi ni dugo ma ke shuyi o ba ira ko dalu te fo ila amru mina dalu di makrengli ni mo sara dugo kan ga kai
parce que su mogo be dugo de la ni dugo ma ke suye e ni jara ala ko la ya e ni jara maya la ya e ni jara e de dira ne ma kalana e fatura ne ma se ka fo ala ke dawro nema o ba ira ko an je ko na fatala o e folo flana anga je jene ya ne ka ke e bange bay ki wolo ki bolo ki firebo ne sale e ka tane bla digana ki kodo ne ka boko da nyana ma banana ina nan fle iko ala ka barakene ya ne amifo ne nyana ma e furuke iko ala ka furni shibe ne amifo ne nyana ma e desdoro iko ala ka debolo ne amifo ne fatule e kodo ma dore foble ja e nan fiki de bi barake mo ko nyana ni sara wa bani Allahu akbar kele o ko to ngo fana kira sallallahu alaihi wasallam salim ala kira kumita kaburdullah kira ka bana laba ye kira mine bakiya kaburdula abora kaburdula doro anana so anana tume Sayida Aisha ka dala o be klobola ka kungulo kira ko ke kungulo te o ne de kungulo do kira ko ne ba lela o ya sura boto do kaburdula o bana ye kira faga sabo kira nyinga aka kaburdula tara ko Muhammadu iyo e bita kaburdula muna kira ko nindara kaburla mi wajulu de so kele ko ni ndara kaburu la mogo mi ye cenike ni ya kaburu ye mi da ala la ala ni tigi ya sego bege du mogo la ya ala ni wi wartigi bade ni o dale bogo la kabine Muhammadu waju Allahu akbar abi do faranga le manaka wa ni islamu shuye mi ala wolwi sabu wi ndem islam ya la usara no fa ya islamata fiti wala dine ay obma ziyara bonyoye ziara e ziada di ziara e jidi kishi do ani lemania ne ka bo banu ngobi ka boli kana au faya kiliya mara kono ya o ziara di bonyoye ka bo mogo ya nyanama o ziara e ka bo mogo ya barabato o ziara e ka tabo mogo ya sale o ziara e o ma shu mogo be slave shu be mogo be dugola mi dugo tige shuye namugela nogo shu sele kuye muyede na fatuna yola parce que chusella ibi ngene ase ka fo ala mina sele shuinga ala ka ya fama o dugo da mende Allah akbar sigata ibi ki woro flika fatia kala ibi soli kraka ibi dugo ke shudi shuso mo we ani mo mun ya dum jana jakella Allah ibi salam bla o shukan seli o ma ja an aslame te fitri wale ay ni mami nduna anjala ni bora anjala mi dugo ki o de anga dine tugaye wa o ziyara ye o de wajibi anga abi do faranga aba ira kafiru la ko nunu mbene do halu shu nunu be nyu ve halu shu no de nakara ni sara ni dula diga na ko ya bane o ba ira ko shu to ko kanga joshi shu tsega fengla nyama tsega fengla ala de be fengla o mani ala e fegla shu kama aba gla nyama kama na gla nyama kama aba gla shu kama na kara ko ala be fegla nyama kama ni sarati fengla kama o ba ira ka be baraka nyana ni sarati fengla ala ka bo mo jamfane sigatalla o kuma ni mo tara kasola ya on va ni ka mo mina na famo fe na tara kasola ni so mo bila ni so mo bita famo fe ka delike ni so mo bila isomo bita dumuni di ma fama sola isomo bi war tara famo ye kabla o te je fama ya bo ala fama yi famna i o do diga na yi kodo ko ke fitri walidi ala fama yi bamne me je fama ye ka mo me itara o de me ni fama fe me ala fama yi famna e masaka ala wele o ibinedi o ma ola nunu mo ba nga do de la ni sakati anga do ku yi o mo bola o ma wajuli abi nyandu sukuma madani nga say duniya minga bo akaba ka ambesege me na nyonye ame jaga kla nyona na nyonye o mi dogre flami fo fara yordo kebe ge sra e bo bla roso ibidala ka fo ko kobe ko mogobe wakani mogo jara fara sigatala o mami dugo ke torba e kan dugo ke na babe aw mun ya ga bare bla shuna fana kana wala jabi sukuna ya ami dugo ka be yere la ni so jara amboro ka janguna tabe amma kanu fiu fa nga dogre flafo mina flamin vie ala kira sallallahu alaihi wasallam salim ay fedo de foko geleya mina o foye bishina aya hakili to ala kusub kira ko banaba to ka hake kene monga ko ayo foko takasigi ako wallahi ko banaba to chamanti ya fa kene monga Allahu akbar banaba to hake kene maka iklo mali
akoni ma banana ni islam banana wajibi do islam nyonga ku ki frake o de hage folo wada ne I banana ku ki frake frake le wajibi ble ni ka mo banana isego bela frake le sajme docteur frado bamanan frado mori frado fra ko ni fradi idama la mi se ka frake o ni ka kala ni ma frake ke ko fe be haramu ka fo frake Wayanga farda frafulo kene monga sigatalla flana ko ga banabato hinemne atibe ikayele banabato la ay abi bede ka hinala ka hinemne hal ni bina fura dama atibe ko dama ni kele haramu yere de o kele ni fura ngulu ni monguna mi kele sisa no tibe iba nege da kapu ka la fama ka kun ka la fama ka kun ka la fama ka dumuni ke ka nega ka dumuni ke me ita doya ita kele me on veya vraiment to mana bana na bina furata dro ubi aka mogodo wele minga duga mo kana doya ma kun mi bugo de ka nenneni imi to dro na sari bolo dro foke sa etige mo ma bli ay sigatal abaga to ala ala kala sallallahu alaihi wasallam akuka bana to nege ka hinemne o ko fe ko bramato ga bana na juguyara ko ka bramato bo jama chala ka bla yoro la jama manja yoro mi sangare ka la sagoyi ko wajibi anga o ko fe bana na juguyara ka tamoka ko bramato ni mamunun kadi mamunun ko kadai ko ko lu bla krefe ka koroshi Allahu akbar mamunun ko kadai nyana mala kanu benedo ateri gelew a jenyon gelew akanu babo ko mo do bla krefe halna kala ma kele so ma fete Allahu akbar o ko tunungo ko ni bana jugera ko bermato mama ko manayi ani mama madere ga bejiya kono akenema ko haramu ye o welele kana o kana nye do ala Allahu akbar na on veut ni fa banana ani de mi modifieu o mito de no vakana ki faga bana jugera kitne yafani na fe ala kira ko ko e haramu jugu dai ni fa banana ibi yafani na fe abanole yani bana ga se anina no te ni bana kele ko faga mo nita i mo mi wele kana ni ma min tibe ko kana bramato laje o haramu jugu dai kire ko saburi bramato ya yebi ko ni ale jugu jole akuna ko ba jigite Allahu akbar sangare ko haramu do atibe ika muso ni chekelele iko lu to kele kono kata fo che sato kata muso wele ko na ya fa ni chefe o haramu dai ko ni bana jugera kun katimoka ko mogo minu mina folike ka dugo ke bramato ko atibe lu nyeka da bramato ka olu buka folike du chamangela ka segi atibe olu kai parce que ko lebu do bala be mo woyi o lebu nunu nga sutura o kena mo fe sabu bi ale desara binata bi ka daaro la sukoro bi ka daaro la fono bi ka daaro la daju bi to daaro la bawli bi ka daaro la o ma eka asutura kana to mo ko yi Allahu akbar ni wajibi angene mo nga o ko to ngo fana ko bana jugara ko wajibi e manga dali akrafe atibe radio ka jubli atibe téléphone ka jubli atibe video ka jubli atibe kuma kirikaro ka foibli ko ka mangada o ko fe ni bana jugara ko ala kira sallallahu alaihi wasallam salim ako banabato kerefe mogo olu ka baro ke ni banabato yi ka foye kui hakli sigisa ni bana nyona ma chama mine o kenara bana ni nite fangle ve foye halo doge karsaka o karsaka bana ke o kuma duni o mo famu fi manda o kenara ka so shite che kira ko ko fo ko ba hakli sigi me katiska koro ne badala ne bo na go parce que bana yere flin frata la goy kira ko ko e haramu jugu dayo tibe kika hakli sigi koy bana ni nite fangle ve sa bana nyona ma chomina frake ale fraji bla mi ka kikuni ni ke ka frake kamale I machi ma bana me bi ka misal do de daba jagwa fa ka do ko me mo fraka ko frata Allahu akbar sangare fa ka ni kisa o de do porque an gana ta jarma ko fu barma to ka hagefe Allahu akbar ab mando kara sisa ko ni bana jugara ka temoka kana foble ka bi kenere kiko automatique I ka fo
ko ɲanama yɛrɛ kan'o fɔ ka a ko don dɛ an mɔgɔ fila an mɔgɔ fila sigi b'a kɛrɛfɛ aw y'a teri fila ye a danaya ɲɔgɔn fila ye aw ye a sigi b'a kɛrɛfɛ n'i ye nin fɔ a ye k'a ka hakili sigi ni bana bɛ ka juguya hali bi sariya ko k'o kuma bila ko aw yɛrɛ fila ka baro kɛ a k'a fɔ ɲɔgɔn ye Mamadu ɲanamaya ye fu ye o diɲɛ man di koyi lafiya foyi tɛ diɲɛ na mumuni yɛrɛ ka sa ka taa don alijinɛ kɔnɔ o lafiya ka bon ni diɲɛ ye diɲɛ bana kirikaraw diɲɛ baroko gɛlɛyaw diɲɛ kasaraw tasuma kasaraw accident mɔgɔ saya fu an diɲɛ tɔɔrɔ ka bɔ kojugu mumuni ka sa ka bɔ diɲɛ na o nafa ka bon ni hali diɲɛlatigɛ yɛrɛ ye nka lahara kɔni an ka lafiya yɔrɔ de kira ko aw fila b'o baro kɛ walima n'i kelen don i ka to k'o fɔ i yɛrɛ ma mɛ kan'o fɔ a ye dɛ i b'o fɔ k'o mɛn ko fɔ banabaatɔ ka nege lahara la kun ka diɲɛ kɔ kun n'i y'a ye bana bɛ ka juguya kira ko ni bana juguyara kun kan'o fɔ bilen dɛ k'i k'o kuma jɔ e ka to k'a fɔ a ye o kana fɔ k'a k'a fɔ dɛ i b'a fɔ i yɛrɛ ma ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke bo de ta ka segi i yɛrɛ ma kana fɔ k'a k'o fɔ dɛ o fɔ ka taa ten ko n'i y'a ye a tɛ ka se k'o fɔ dun a bɛ ka to k'a da waga ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko i ka jisuma dɔɔni k'a ngɔnɔ na ala waati sa ji dɔɔni k'a ngɔnɔ na ko a y'a sɔrɔ saya sigara b'a nɔfɛ o y'a sɔrɔ mɛlɛkɛw b'a nɔfɛ o y'a sɔrɔ degun bonyana kan o tuma ko ka ji dɔɔni k'a ngɔnɔ na wallahi don dɔ la ji dɔɔni bɛ k'an bɛ ngɔnɔ na kelen kelen o tuma n'o kɛra sisan hali bi k'i ka segin sahada in kan ko n'i y'a ye waati bɛ ka koro waati bɛ ka koro o tuma k'i bɛ a jateminɛ san ka sahada falen k'i b'a fɔ la ilaha illallah komi a sahadu in ka jan i b'o falen i b'a kɛ la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah i t'a fɔ a k'o fɔ dɛ i b'o fɔ o fɔtɔ la i b'i den k'a ɲɛda lajɛ n'i y'a ye ko a bɛ ka se k'o fɔ a yɛrɛ ye o don n'a sera k'o fɔ a yɛrɛ ye dɔrɔn o yɔrɔ bɛɛ kuma tigɛ i jija kana foyi fɔ bilen diɲɛ kɔnɔ banabaatɔ mana se ka sahada fɔ i bolo siɲɛ kelen haramu ye i kɛlen ka dɔ wɛrɛ fɔ a tɛ bɛn e yɛrɛ ka kuma bilen fiyewu bon o waati la sa hali e ka telefɔni n'a sɔnni n'i kun i bɛ se ka kasara se banabaatɔ ma sabatɔ ma kasara parce que kira ko n'a ye sahada fɔ k'o ye kuma ɲuman ye o kisi kuma ye kana tɔ ka kuma wɛrɛ don a tulo la bilen a k'o fɔ bilen n'i kɛra sababu ye ka kuma wɛrɛ nati k'a bɛ segin o kan hali n'o kɛra fanɛni banɛni ye a bɛ segin o kan o tuma kana kɛ sababu ye bilen k'o kɛ mɛ ko nin bɛɛ b'a sɔrɔ fana i ye a ɲɛsi kɔrɔ fɛ n'i ye kɔrɔfɛla dɔn nin bɛɛ b'a sɔrɔ i y'o kɛ nin bɛɛ b'a sɔrɔ i y'a da a nginikɛra kan nin bɛɛ b'a sɔrɔ i y'o kɛ ni i b'o o yɔrɔ la n'a bɛ yɔrɔ la i bɛ se k'o kɛ yɔrɔ min na nin bɛɛ b'a sɔrɔ i bɛ ka kɛ banabaatɔ kɛrɛfɛmɔgɔ haramu ye telefɔni yɛrɛ soni k'a bɔli ye i kun kira m'o fɔ an ye dɛ mɛ kira de ko mankan kana bɔ mankan bɛ bɔ fɛn min na anw fɛ bi o ye arajo ni telefɔni ani barokɛkaw ye ko k'o bɛɛ jɔ banabaatɔ kɛrɛfɛ n'o bɛɛ jɔra sa ko n'a sera ka sahada fɔ la ilaha fɔ o yɔrɔ bɛɛ k'i ka kuma tigɛ kana foyi fɔ bilen n'a y'i da waga o kɔfɛ i bɛ ji k'a ngɔnɔ na saya sigara ka gɛlɛn a b'a ɲɛ walahi a b'a ɲɛ don dɔ bɛ na ani muso tɛ ɲɔgɔn ye bilen don dɔ bɛ na ani denw bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na don dɔ bɛ na walahi i tɔgɔ bɛ kɛ ko fure taaba bamatɔ lahi don dɔ bɛ na a bɛ ban ni tun y'a fɔ an ka cɛkɔrɔba ye bamadani ko bi ko an tɛna ale sɔrɔ yan bi a kun da o la o wa hali an yɛrɛ kun da o la k'a sɔrɔ a ye si sɔrɔ koyi mɔgɔ dɔw sara k'a sɔrɔ ma wolo dɔw sara san fila dɔw sara san tan dɔw sara san mugan ale ye si sɔrɔ mɛ o bɛɛ la saya t'an kɔnɔ k'a t'an kɔnɔ o de la n'a kɛra an tɛ bila yɔrɔ sɔrɔ parce que an ma sigi n'a ye nka ni saya ye donni min bɛ da ala kun n'i sara silamɛw bolo silamɛw k'i su don silamɛw k'i su ko ala i wasara anw minnu ma sa fɔlɔ anw da de bɛ dugawu ɲini bolo min sara o laban ɲɛna wa a denw bɛ sira min kan o de bɛ kɛ sababu ye k'a bɔ bolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bolo min ye bolo jugu ye
mo jeni joli kelengo ko di alama o joli kele de be sababu be kaga dubbe kana lahara Allahu akbar sangare ni o ye ala ka sram ma kelengo so ala bi ya fa dugu be ma billahi ni ma ke sigata Allah ya fa korote ka bi mo jugu be kishi koy bal abi mo jugu de bo jugu mana wa ka nyuma be sababu be ka bagbo to me Allahu akbar sangare ano de kira fa o ko ye bolisona de mais kira fa sara boliso de ka mais Muhammadu fare do mais kira fa bi se ka do jalma kono alors obma muyo ke kira Muhammadu fa Allahu akbar obma ijija de ire ka nyumange iga de do bla nyuma sraka wa bo chola de ide bi do jalma ko sigata Allah de ka barate foye bariso sunguruba so glomi o ka be ere bolole jene ya imam moka o sale be gloso jo be jarme ire ka bru Allahu akbar imam be mano chendoro obma nay cheno ka abi kleina che Allahu akbar abo chola ni ide bla nyuma sraka aga nyuma be kleina che obma toroba ni adum la sramenga o nyuma zrai ka jeyi jole ko do ala ka sraka o kamandi da oni mi oke obma ka chala faka o boda yo bolo jeni la hara o noro yo ka du kono o noro yo ka kabla kono anyima karamo bawla tella wajulla anyima karamo bawla internet la wajulla o maka ite moy utara nyenyini de ka nyenyini ka barka soro ka sramne Allahu akbar o no nana o karamo ba ko ga dimbe mais na fara ko ge debla straka e ma pra ko ke na fara ko ga je de ko foro ko ka bla ala ka dine straka e ma pra ola o ni ma pra ola mo ko be mi ngol ndor le ka so to soro tasro wa ni ay toroba ne soro ya bi ade sababu do Allahu akbar ni adenga karama nyonyi ala kama ka nyongo ala kama ka tugungo ala kama ka kanu katana dogoni fe ala kama ole kama anye fe bebla mais ni ka boya 600 ni sigoro ne gata ise jofo banamba kata fortuba ni o kilometrage boss da ko ira wala ko mo ko biso ko bul mobila kan sigara wajule ke bidala mais muyo ke kanu ani darea ani fe do wani nyonje jullo wani nyonje Allahu akbar obma o koy anno kara ko dogoni mo do bulo o fe do mi nga bone bulo wala nyo fu ay shen jamaya anna ko forla ngo ani ne bekni ni mimbe ayo fo mi bisa ka finga moke Allahu akbar o ndise mina do mi o de kangale o do o ani onye jama de tay jama be mo bana wa ka mo ko yemi ni mo ga kungo nana ni ne mama chi gien kono o tigi ma wasa Allahu fo ne se ka jo mo kili fo akile se ka jo abela ni nay mama chi mo wasa Allahu je ko kula halibi ambe na ko daga mako bi sigata ko muso ni muso somo kan na mako bi na girbi doga muso kana donga so nan were so nye anga karo ko dugutigi de wele ani almami ko ka to ke ne tay zo Allahu akbar sigata ko ta ga chorbe ko were so kera sigata mo moto fle fo tuba brama obma mi direct de bosses da kana fulila fuluna sigata la obma ngoma kanu ka joyoro shi fo ngano ke ka obma ni o ke sa dugu tomnu mamulo minga ngatama am so ka tambe ni ko ga dugu ke metama ke dugu ke ashita marakele mono ashita kabla kele mono bolido de bolido meni o bolli betole ka sea o e ko do de sigata la obma amba yin ala fa ko ngama ara mo ko be minala ko nyina moye obma namora kira ko ni mo sarasa ko saya sirama ko wajibi ka sutura Allahu akbar sutura ibi fini bi Allah ka soroga mo ko kiboya haramu ye saya dogoli mogola minu nga dugo be se ka se shugo Allahu akbar ko islame chu aka saya ci foli o wajibi re do anga pour que islamo ka dugo kai Allahu akbar wala toro fatura dron ni karmi wole ka ci fonye robbe kan do fargana ya konota nye vogal de la be worbe me groupe ga islame astra ka kabla be kono Allahu akbar sigata pour que ka dugo ge madani fu ka do mi menar na che o ka dala yo befo pour que ka dala ka dugo ge mo so la ka shuru kata ya na haga folay Allah o ko fa sa abna ta shuku kira go shuku ka gele ago shuku li ko haramu e mo bla le shukula mo munu ndese ka gunu mara mo bi mo le bu fo ati ba ka shuku Allah akbar
Shukoe Makariba. Abituni Shu Yagangono. Abit Digasini, one Macabrini Cabine Yangono. Kirakuga Shusi Cabine Dalla, Koga Kono Bishi. Kabama Tosiki Digedala, Kakono Bishi. Komuna, Kosaya Sigara. Saya Banalaba, Yanamaya Banalaba, Koka Gele, Ko Gele die. Ko Bisaka Mami Faga, Anna Noma Binata, Dele Geleakama, Koka Dogo. Of Makira Koga Shusiki Digedala, Kakono Bishi. Ko Banamotaka Mununga Suru Bolanu, Mabo, Lucasabo. Walasana Kura Akana Kasageno. Dodola, Ambe Konobi Bishi Buru Warafe. Odo, Chayna Bole Masri Munundula Muso, Bulora Bo Bequila. Odo, Chawina Bole Seven Guru Munundo, what Jano, what Takano, what Bugobolo, what Negahayo, Bulora Bessamon Willa. Odo, Bulora B. Nyako, Kobiba, come to Alablo. Odosa, Ubna Jiboba Martoka, Shukorola, Makaripato. Ubi bolo do forogo ga kusabuku bolo na magashula ubi kasapmela do nuna kashine andro pusheri kusabuku ekasa do lambe kasana odo ubi na jibo shuka ala kira ko yorola ko shubi kloga minge ko ni nyana mo ya me ka bebisa kasra sado masi samare shubi kloga minge bo don ai Kabi Makarika Willida, Nisagana Sade, Bagari Nisagana Sade, Omaru Nisagana, Ambe Fakli Bakli, Nisagana Sade, Samelege Nebushi, Kane Kulopre, Kane Zemebo, Kane Shikun Besoko Soko, Kabatriji Bonga, Kasidiji Boneka, Kasagani Boneka, Kajikalama Boneka, any Torla Sade, I'll be clear and Jikalama in Bone Farglo Juli Kanaka, Auti Hinela. Balmea kama, Sinia kama, Shubuka ni Weleda, Abiga Shukula do Wele, Kompagari, Misala, Barba for Sedu, K, Giningera Trigo Kosabaya. Nindo, Wallahi, Ebigata Fami Valanta Fati. I'm a Miro Tekli. Wallahi, even Moe Shukola, Buru with Momserina, Shukuna, Shudamana Jatugo to Atifu. Jigayanga, Safana Berod man, Finingata, Ibulukata, Alamaga Donta, Jigata, Sekorta, Ikamorla. Anamadome Boroki kuna be like do. Itamana Jatugo to do it. No, you cocky jet. Wistrokana, Ido Frogokona. No Kazange, ha Finilava, Hadi Kabogodi, Allah, Nistelisera. Musodo be glad to get Chalaka Mangachi Chalako. Finimatre. Fini vaccine. Bazin. Java on mano. Mais il y a devenu là-bas et populaire nid. Fani minnaga no gajien fani pe. Muso e mangachi chela ko kono uniforme. Muso e mangachi chela ko finikura. Mais il là-bas e kasange ima miro dola. Madou wallahi ambel là-bas e kasange di. Fandani fama, Watri ni setri, Donba ni convi, Kafrin islam, Bebel laba kasani jamadela. On la never fight my bed. What to get the chain, Fama the chain, Fanda the chain, change me, Jonah Kalaka can you over. Ni Johnny Daba Alabino, no federal wasara. Ni Alabino, ni Fendibolo, it was a little. And defendable, parce que no fear fandette and Libuesa. Another day, Joju de Libue, more Damenda de Libue, more Miriboli, Mangapoli, Chenicala de Libue, me fandette and Libufui. Fande Fenzabadi, Fenzaba. Adama de Wuluro, Adama de Sigiro, and Adama de Genio, or first about the Fande. No Lunyana, any fandette you be. Or no Lumania, sir. Nasa Shimonia. Ibisa segala. Oh, benyebala brusuko na angolo manyao. Oh, anyebala fana angor la kabandi yoro strobli. Anzi yoro fana many. Ijijare ini mogoka je minu mi kodoni. Ijija ini mogoka je minu mi sira ala nyakatmeka. No kara wasara. No kara ni koko na nebisa kro.
wano kara ni fon fa zoro tichen Allahu akbar mais ni manyana mama je ni min zoro abita barla abita glola abita jana abita forexela abita chenisraka illa baye fandade Allahu akbar sigata Allah ni manyana mama je hali furu srait ko bnewo afato nyedon ato straka abedunu voni manamna ko straka abuma ijijale fande ye mogo wolo yoro mogo sigiro ale mogo jenyongo mais adama de dambe ali jogo no clari la ibina Allahu akbar damani jogo mbano wallahi jogo ni jogo nyuma abega fani populini Allahu akbar titemeko ni yere fama balaje aga vesi glegi dengele do mugulu wati dola glegi dengele wabioro glegi dengele wabioro Lucitere, gleki dengli wabioro. Sikek. Uka dongli dala Amerika dongli dala dokme kwa ikon. Uka gleki bob ma fe kuma fere di wabioro a dengli. Allahu akbar. Me o gleki dengli wabioro. Sabara dengli wabi sheki. Uka do mogo munu be olu laba de kasange. Bazen kele million kele. Bazen dobe a metri saba e million saba ni kwadi. 3 mètres, 3 millions et quelques. Ko do jena ya. Dameni jogo tila la tila ki isa ki do kasanga kono. Fuita. On m'a fa kana parler aya pari. Mais akani na jogo parler ko. Dabe parler. Ala Israël parler. Awla mani ma baye mo de mi be Israël ni. Takullah Israël ni. Israël ni abi yoro. Kasra ni ko ale de anda. Kasra ni ale na mfoga. Kasranya abina klaga anyi nga fana yemu na yeshuko kado kasanye kono ami soroga shuta sa barangalla neba manga ke ichala kaga payashi mai kaga debe mai ko fo maglangura ni sara ibita barangarilla Allahu akbar sigata na tusmaya wallahi ubita shuta barangarilla kanida misri keneka walma kanida keneba doka ko slama ubna sali shuka shuseli makariba yede ibi arma de bejole usi fla kuna fashu shu keleni de modale sikay wallahi beke ijo ekuna ekeleni be jama kuluba ina sawo dobuga nyini ala fe kola kidu jare makono sikay jama kuluba ina dobuga nyini kola kikishi jama kuluba ina dobuga nyini kola ki wuli ningana ki stale fiyo jama kuluba ina dobuga nyini kola ki tota changata nimbebe jama na be jomi kuna sikay wa ebi bedo fana ebi bengeni ado ma itse ka bengeni afode ai amiste ni kuna akibiratu nani amoge shukuna no kera ami shuta ku dugu klebi ababe diga bo diga kodo kaburu do sulaba wa kaburu we dugu laba e kaburu do shoy kuna laba kaburu de do ko bi ba wallahi amina shuda kaburu koraya babela la choy ami mogo do jigi diga kono ami to ga shufoni kaduma Allah kira ko mogo munu mi jigi diga kono aba ke shusomo mare shusomo olu jigi ku diga kono ka bo korodo pour que do kana ta fo shini ko yakuba ni sedo ni bogari karimu shudo ko ka soroka kumasa sabu ko tafe Allah akbar aye somo ka do pour que o kana ta fo mashible ko chapmasa Ola be shuso mogo digi diga kono mawara be faroga me ba shuso mogo de kacha kaburu kono ni chorobo de ba ya de nga cha kaburu kono ni muso de ba ya chala ka kacha kaburu kono na burango ona nyono ko pour que somo nunga na tafo esike ka nga choro kunzara kunma sike ya au kunya fla kunsara kunma dunjana karsan ka o fe molu ko mana anu tibe ka koro ni ando wa do asa kuma sa akunkirle do de pour que ko boana ko ka dasu mo oni muso do sa amtuga ye umtuga yani umtuga findo ke mo kuna kaburu diga kono ko fifa iba fo funeni gena iba fo fenya ko iba fo ka shuda to mo la amtugo miyere kira ko tiga ko be atibe o ka ke chala
o bɛ kɛ muso de la wa k'a ti bɛn muso bɛɛ la dɛ a bɛ bɛn muso de la muso min y'a datugu silamɛya datugu cogo la a ma sɔn k'a yɛrɛ bila n bɛɛ da ka kɛnɛ ma n'ale sara ko ka fini don ani walecɛw cɛ ko muso in y'a datugu a ma yɛrɛ yira cɛw la yan n'a sara bi a t'a yɛrɛ bolo bilen a k'a cɛ dɔgɔninw bila dingɛ kɔnɔ ani cɛlakaw ani buranakaw a zuma haramu a y'olu bila dingɛ kɔnɔ u k'a minɛ k'a da a ka kasange yani a ka fini min bɛ k'a meleke a k'o fini dɔ don ani mɔgɔ tɔw cɛ mɔgɔw kan'a ye bi a senda n'o kɛra sa u bɛna su da kaburu kɔnɔ ni ala tɔgɔ ye bisimilahi don u bɛ sɔrɔ ka su da a giringɛrɛ kan k'a ɲɛsin kaburu kɔrɔfɛ kogo la ka gabakurunin don a kɛrɛnin kɔrɔ tara kana yɛlɛma ka sɔrɔ ka fini bɔ a ɲɛda la ka sɔrɔ ka gabakuru don a kɔrɔ a kana bi ka sɔrɔ ka kaburuden ni kaburuba nɔrɔ ɲɔgɔn na ni berekew ni kalamaw ye ani berekidenw ni bɔgɔ ye walayi kaburu datugu yɔrɔ n'o ye kaburuden datugu yɔrɔ ni kaburu kɔnɔmɔgɔw ko ni biriki don n'u k'a ye biriki di u bɛ biriki cɛ k'a di i b'a fɔ maa minnu perese b'a datugu n'a ko a ye na ni yiribulu dɔ ye an bɛ yiribulu in fara jiriw kan k'a datugu bilayi n'o ko yiribulu i bɛ jeunes ye k'u pa ka yiriw minɛ i b'a fɔ ko u bɛ na ni fɛti dɔ de kɛ n'amu gɛlɛya n'u ko ka kaburu datugu bilayi i bɛ mɔgɔw ye daba la poussière bɛ wuli adamadenw pereselen tanu ka bɔ yan joona n badenw n'u ye kaburu den ni ba nɔrɔ ɲɔgɔn na u bɛ bɔgɔ jigin kan ka sɔrɔ ka kɛ kɔtini ye e t'i ye bilen i ti fɛngɛ ye bilen fɛngɛ yɛrɛ t'i ye bilen fo ɲuman kɛlen n'o kɛra sa u bɛ sɔrɔ ka o kɔ don alakira de ko o yɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam a ko kaburu dɔ mɔgɔ laban sen kan su dalen giringɛrɛ la kaburu dɔ mɔgɔ laban sen kan a tulo bɛ numan bɛ tulo bɛ kaburu dɔ mɔgɔ laban sen kan la o numan bɛ tulo ye ngini bɛ tulo bɛ mɛlɛkɛw na k'a la n'o ye wanakiri ni minikiriw ye o bɛ na o bɛ dugukolo waasi ka na n'o sɔnni n'o gɛlɛw ye i bɛ banbaatɔ dalen kaburu la a bɛ tulo ye a b'a fɔ aw minnu nana ne bila yan a kana taa dɛ mankan dɔ bɛ dingɛ kɔnɔ yan a y'a tɔ ka k'a ɲɛna yan fɔlɔ a bɛ mɔgɔ dɔw ta u tɔgɔ ma Bokari Lamini Karimu Seydou a kana taa fɔlɔ dɛ ni ne yɛrɛ woloden aw a kana taa fiyewu ci dɔ bɛ yan fɔlɔ a y'a tɔ ka k'a ɲɛna n terikɛ a bɛ mɔgɔw wele u tɔgɔ ma k'u wele ka dɛsɛ walayi mɔgɔw bɔtɔ kaburu la o sanga na hali ni i sen firigira kaburu dɔ nɔfɔ dɔ la i bɛ boli ko su kun k'i minɛ don dɔ i bɛ janfa mɔgɔw fɛ walayi o la an b'a fɔ ye ni mɔgɔw k'i janfa o bila i k'ala minɛ ni min sɔnni la o ka o minɛ o ye mɔgɔ ye ni min bali la jɛw kɔ tiɲɛ ye tiɲɛ de ye n'o kɛra sisan a ko mɛlɛkɛ ninnu bɛ na wanakiri ni minikiriw k'i wuli k'i sigi o bɛ sɔrɔ ka ɲininkali daminɛ sa n badenw o don ma nɔgɔ wa mara buka e ma ye jɛni ye e ka ala ye jɛni ye boli sɔnna e ma ye jɛni ye kɔngɔ sɔnna e ma ye jɛni ye ala i kɔni ka ala kɔni tɛ ala kɔni ye o kuma ka b'o yɔrɔ la i bi na u ye an kɔri ko waati min dira ko nɔgɔyara yanni ka bɔ kɔrɔfɔ kɔnɔ n bɛ min ɲini folonakaw fɛ o ye bɛn de ye o ye bɛn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ min ɲini Bagayogola fɛ yan o y'an ka bɛn ye cɛkɔrɔba kun y'an ɲɛmaa ye yan o bɔra a la a tɔ b'an yɛrɛ bolo yan ni cɛkɔrɔba in ɲɔgɔnna taara ka an ɲɔgɔnna o ɲɔgɔnna to maa maa kɔ o kɔ ma tiɲɛ a ye to an ka ɲɔgɔn minɛ famille Bagayogo an ka ɲɔgɔn minɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma yanni an k'a kɛ ɲɔgɔn sɔgɔbɛ ye an ka ɲɔgɔn minɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na ka makari ɲɔgɔn na min bɛ se min na o k'o kɛ min tɛ se min na an kana o bila o la wa an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka ɲɔgɔn sen bila an k'a dɔn ko mɔgɔ si tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na an ka du jɔ ka dama n'an yɛrɛ tɛ mɔgɔ si tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na an ka du jɔ ka dama n'an yɛrɛ tɛ wa juguw bɛ k'an filɛ ko mada ni Nzale ko an na kɛ tan juguw bɛ k'an filɛ ko cɛkɔrɔba salen ko an na kɛ tan an k'an jija cɛkɔrɔba salen a kana kɛ ten an ka se ka k'an yɛrɛ ye an ka sabati an k'an jɔ an ka lemaniya
saya ma folo anga chorba la atna labawola ay fado saraka ko amfani wa saya be fuka tan sanyare makambe ba Allah o mandi ni sara anga ni saya di alama anga go kai hali anga nyumina kaga mai kai ya fanyo ma Allah akbar ni mogo ba anga duho de la amogo ba anga saragati de la nga mogo te anyigila amogo te nyigila Allah amogo be duho de la ni saragati Allah kira de fa sallallahu alaihi wasallam ko shujigi nyana mai ko nyana maga duho de saragati o de la am ga tama inge ni dama yin ala kama tama de ni shuere an ya bi kama ale no fa bi ale sababu la bi kamoro jatimne ay toro min zura sirala ale no fa ko ye abado ko wallahi ko islamiyat fitr wala din Allahu akbar sigata Allah madani rebe kenen ga yawo rebe kenen ga ni ala ka sidi aw taye ne taye fari ala re ma min de nga andu ga nyama mera wanna ko do akulu banda Allahu akbar am presime ga wajul bla ka ko reke na ni sege chorba ba fo wajul kan bla fo aduje Allahu akbar sigata Allah parce que abe minya ale ani dugu islamé choué ani je islamé chou be ale ba do ale be yoro me le chen yoro e am me yoro me o temi yoro de dumini ke yoro furke yoro am me yoro me o de mbeja yoro e ale be yoro me o chen yoro de Allahu ko bani mami e chen do ki tu abi lafia bi lafia ay to anga be anga ya fanyoma wa ambe farfugale sigile flea ko karamugo ali na hakli jigi chorba ka sela kun o anga ko kama sade na moreya chauka ga ladriye uni musori yonje chauka ina walide na muso walide di nyana me wati kungurni anga na grende kada nyonte ke anuga nyomulo furuwe fembade wa na moreya fana muso min sigile flea ni disay ki kungolo shuli hineni magari ni boreya ira ki chebarka nyini ka dogo nyini iki tija kaga furu kala nyumoye kana ke cheni kala Allahu akbar wa de mimbe no fana ta shira sisa na moraya anga ke duwa de anga njendo ambange bawla amu barka nyini wallahi mammi gi fay anyama na sara mona de itai Allahu akbar o jenga ta uklana ka beta anze ko domi anze ko nyumayami ngoke Allahu akbar faya nyepuma damne yoromina no e bermato frakeli on fa ni banana dugu setigi magotila du setigi magotila ni banana ira wolo de bi ta man mako la ka yala ni frakola wa no desera no desera fragal la fulona ya o bita kliya ni kliya desera o bita buguni ni buguni desera o bita bamako bita desera domi o ba soro wori bana mishu bana sagaw bana baw bana fende bollable no kara obma denga bistro ga sigina afashuye kabob mago korbular la kanaso Allah no kara dugu wartigi nan figi chenikala min deslame hinetala makarita o bistro ga denga wele sa a kundogolo gongoro ko chorwa ga bana ko manya ko ci faranyana obma ko me faga wa biduru juru duila on ma me faga mishi juru duila iko kaga saraga boke ko fe nan dadia Allah no kara anga dugu fana nafigi o wuri gijo ko ga warti ka sa fo de kay nyuma yake kay mishi juru dona kay nyuma yake ala kira ko wallahi ka bebe jarba ko ndey nyuma nyuma yake faga ma to be mo ko do mi yimunge na foi aywa abe kele domi e munge foi abe buguni domi ye munge foi abe dodoro sola domi matroni fe ye munge foi farafin volo nyini no ye munge foi abma o tigi sale ni nana durudo so mo la il faka kasara so mani Allah akbar obma kasroga sabega ko lakani e ko chebene mela ko ala faka sa straga bo ngunde da mi dama abi to ka saka ko fu kira ko ka bebe jani mo kon Allah na mogo be nyuma la ay nyuma ke mogo ye ko to dese ko me ala nyuma ke mogo ya mogo sale ay a mogo sale nyuma ya o de bi kede ka do fara ka mogo be ye akemenani dia motronina e chorwa ka barana ka wa kelendi keleya ka wa tandi buni ka wa binani di bemoko ni chorwa toro banana ibisa ka mishi juru la Allahu akbar sigata Allah o tigla mare bi sagale mishi dala kama me wi mishi juru la ki churo kana mi zugo be mi go saraga fo sigi ke na volo chen ka to ka sa be ke mo mutu chen wa fo yi sasa imana nyuma o nyuma ngejena afugo o kumeni geta wa fo yi sa imana sestro abi fi mo fu yi sa abi fi de mo fa wa na kala donu wa fi mo amakala kama
amake balma kama amake sindiya kama o ma ni ala sona ko chorwa e deun doro chorwa deun dara ka fraga o segola fo ala ya katai deun dara ko saraga o bo o yere ka soromo juru foita o ala tanu leo Allahu akbar note chama famisa ba soro foite sokoro ka tu no karaba ka tuodi abi shuko ke man mako kono na alhamdulillah na la fo kala barkata grâce à une milliard tangu million tangu amana ke tuodi ka sega am faga saraga boke am soko ke wala saraga ke wala barmo na ka bo fabe ka bo jamana bela kana sinju bena na furu sara bena na o anna ma sokolu beta so aw minanga juru dafa fo chorwa ka do ko dege karimuni chegera Allahu akbar sigata Allah na sigile fla sigaro mina ngale na ala buyana karimuni sigile bi anno nena ma kuma ngo mina bi awara nema daveji wele ngo mina daveji sira nyuma nyina na sira ko do anu wanye ndarga wele no e bayo ngo ka nyama ka sira nyuma do goro o fana bayo e fana ale adedia no yuba blaje yuba samaki aya dedia blaje ko ngata na ngaso akemuso aya to danga muso la no e siri muso to mai ka dia ko ngata kala Allahu akbar ala kadina na o gamulu marala ko ma wata ba mu to muna na fala ga wele an zoro ciwo cilan la ba me an ce mi ko ke obma nyo samage de wele ka blaje wala sanga na fulike ka dugo ke ala wele chorbai ka dugo ke tlamen shube ka dugo ke duyi ananga nyuyi o kuma ko wati min dira bana abin ngani astre sisa ambi faranyonga ambi bismillahir rahmanir rahim fo ka ku wallahu fo shen saba ambi bismillah bla benya fe o kaga hine ani kishiye chorbai o kaga hine ani kishiye tlamen shube o kaga jidi ani wasai folo na dugu be ani duyi ani au be o kaga barka fane ankara mogola no ya Sayyid Sharif Usman Madani Haidara ale mingara sababu ye kambla jogo sraka kambla damesraka kambla wali mando sraka kambla ay wasargati bochgo nyuma sraka kambla bangebo korota sraka ale bi ambla ni srenga Sayyid Sharif Usman Madani Haidara ala ga hele kana ala kana kunaji choroba ala ga hinala ala ga saga mo lafiya an islam shubbe ala ka barka do kola ka deum barka ka deum jidi ka deum koloshi ka balma bekishi ala kra buya kama salli ala muhammad qulu wallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim qulu wallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إن صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا ربي لك حساب Ali mama kandoku yewa Ali kaba be ma bi ma kandoku kono ma kandoku be ma bi duko ma kolo kasa kira dole me ma dine duko kono ma dine duko be ma bi duko ma kolo koka Ali ma duko ma kolo yewa baji ba fileni duko ma kolo koka